bani bina Haidara bina Basita wolo de bani bina Haidara bina Dine domba bani bina Haidara bina Kurane domba bani bina Haidara bina Hadisa domba bani bina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أيوة أسلموا أنسكر هرلا على كامل هرلا آمين على كان سقودي أما آمين ala kan labanye amin ala kan malo amin ala kan labla amin anga jamana ala ka here kai amin islameu ala ku tanye fe amin ala ka ambe amin ala kan do dakelen fe amin ala kan bo dakelen fe amin amin ala kra bonye kama amin solli ala rasul salim aidra suina abeba do lailatul qadri shudu aha sumi allah ta'ala ya boyam ka korota ka kai shuye comme qur'ana yare ya fo cogo mina khairun min alf shahr tanazzalu al malaikatu war ruhu fi bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Alako ni suyi mbonyongola anzalnahu Qur'an ba min bambulo no islameu ka dusturu no islameu ka nyeshin fagai no islameu ka mineni yoroye ko ala sona ka bua ka sebaya fanga kono kana bla lahul mahfuzu walala Qur'an dafale nana blaye setiki ala fe sabu mimina kesini ani min kɛra kunu ani min bi kɛ bi ala de y'a bɛɛ da ala b'a bɛɛ dɔn o dɔnniya kama kuranɛ ba min b'an bolo n'o ye silamɛw ka taasira ye hali n'a sɔrɔla an ba ne don a la ni kuranɛ kun minɛna diɲɛ kun bɛ lafiya ni kuranɛ kun minɛna fandanya ye ala ka dalifɛ dɔ de ye o tɛ se ka ban jɔnw cɛ la nka n b'a kɛ di bi o kun bɛ ban diɲɛ kɔnɔ pewu. aha kuranɛ bilala o kuranɛ belebele in diɲɛ hɛrɛ ni diɲɛ kunnanja ni lahara ta bi min na ala y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka n'a bila lahul mahfuzu wala la bi donya in de la. o kuma na ni kira mago sera min ma don min na kisi nɛɛma b'a ma a b'o ta ka na d'a ma n'a mago sera min ma don min na a b'o ta ka na d'a ma kuranɛ jiginna ten san 23 kɔnɔ n'o bi bɛn kira ka kiraya yɛrɛ sanga mumɛ ma o kuranɛ ba in ala y'o kofɔ bi su in na k'o jiginna bi su in bɔɲɔgɔnko la ka na bila lahabul mahfuzu wala la o dama tɛ a ko su in na bato o kɔrɔ ye sunkalo bato a ye su kelen di an ma ka don kelen di an ma sunkalo kɔnɔ don min kelen baraji
abato baraji ka bo ka tɛmɛ kalo 1000 kan Allahu akbar a ma fɔ ani kalo 1000 kan dɛ kwa ka bo kalo 1000 Allahu akbar o la ala yɛrɛ de b'a da dɔn Tiɲɛ. a bɛ bɛn joli ma Aydara khayrun min alf shahr Allahu akbar a ko su in na bɔɲɔgɔnko la Aha tanazzalul malaika Allahu akbar mɛlɛkɛw bi jigin Tiɲɛ. hinɛ mɛlɛkɛw bɛɛ bi dugu ma sisan Allahu akbar Aydara kabini suntigɛ fo ka taa se su in na fajiri ma walima selinjini fajiri ma mɛlɛkɛ ninnu b'an cɛla Allahu akbar u bɛ ala yafa deli jɔnw ye Tiɲɛ. minnu ka bato m'u se yɔrɔ min na yafa ɲini mɛlɛkɛw ka o yafa o bɛ fara ala ka hinɛ kan Tiɲɛ. ka bato se a se yɔrɔ la Allahu akbar sigatola an bi o yɔrɔ in de la su in na belebele in na Allahu o su in na belebele bɔɲɔgɔnko la Aha suw bɛɛ hitanjilen don Tiɲɛ. ka taa u kɔfɛmɔgɔw ka dugawu ma Allahu akbar ka taa u ka sadakaw ma Ah ka taa u ka ŋaniya ɲumanw ma u bɛ min ɲɛsin u ma su in na Allahu akbar mana a b'a jantu la a kana ɲinɛ u kɔ Tiɲɛ. ni sadakaw ye a kana ɲinɛ u kɔ ni ala welew ye Tiɲɛ. i bɛ dugawu k'u ye tuma o tuma nka su in na bolofa b'o ta kan sigatola i ka mɔgɔ minnu y'i kɔn dayɔrɔ la yanni i yɛrɛ taali cɛ Allahu akbar Ah o la nin suba ninnu na Nam ani nin donba ninnu n'a bɔɲɔgɔnkow la Aha an bɛ fɔlɔ k'an ka faamaw ka bonyamasegin kɛ u ye Tiɲɛ. Sigatola Allahu akbar anw ti politiki ko ɲɛdɔn Ayi n y'o fɔ a ye siɲɛ caman Wallahi anw ka politiki y'an ka kuranɛ de ye Aha nka Nam an bɛ bɔ yɔrɔ ko dɔn Tiɲɛ. Sigatola sabu alakira de ko sallallahu alaihi wasallam Salim hubbul watan min al iman Ah n bɛ faso fɛ Aha o ye limaniya dɔ ye maa o maa t'a faso fɛ Aha o tɛ mumini ye Tiɲɛ. sabu maa o maa t'a faso fɛ o t'a yɛrɛ fɛ maa min t'a yɛrɛ fɛ o tɛ se ka kɛ ala fɛ Tiɲɛ. Sigatola o bɛ kɛnɛ kan Aydara o tuma na an faso kanu kama Aha an ka sigiliba ninnu fɛn o fɛn na Aha ala ka donbaw la Tiɲɛ. an bi an ka faamaw ka do d'u ma Allahu akbar sigatola n'u jantora la ne y'a fɔ Nam n'olu y'a lamɛn Aha u b'a nafa sɔrɔ sigatola olu de b'a nafa sɔrɔ Tiɲɛ. Sigatola o la an bɛ mun fɔ Aha an b'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye Nam an ka jamana in Aha ala k'a kisi Amin amin Aydara mali Nam ala k'a kisi Amin amin jamana minnu bɛ an kɛrɛfɛ Aha ala k'u bɛɛ kisi Amin an b'a ɲini ala fɛ ala ka diɲɛ kisi Amin amin Aydara mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye hɛrɛ kanu ni nin jamana in ye Aha ko i bɛ hɛrɛ se an ma Aha yarabi ala k'o n'an dɛmɛ Amin amin ni se t'o tigi ye ala ka se k'o ye Amin amin ni se t'o ye ala ka se k'o ye Amin amin nka ni mɔgɔ min ko i bɛ tɔɔrɔ se an ka jamana ma Aha ni se min b'i ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'o ban Amin amin Ala sɔn tɔɔrɔ in ala k'a si yɛrɛ ma Amin ala ka mali kisi Amin amin javan faamaw faama faso feerelaw Aha Allahu akbar an b'a ɲini su in na ala ka nin kɛnɛba in kan Nam lailatul qadri kɛnɛ kan Aha an b'a ɲini ala fɛ Aha o ŋaniya jugu bɛ faama o faama na ko i b'an ka jamana feere Aha i ka hɛrɛ kama ala k'i to a la Amin amin Ala sɔn Allahu akbar ala ka jamana bɔ ala k'i to a la Amin amin Ala sɔn Aydara an b'o dugawu kɛ dɛ an bɛ se o de la o bɛ kɛ kira y'a fɔ an ye silahul mu'min ad-du'a ko mumini ka kɛlɛminɛ ko dugawu don dɛ Tiɲɛ sigatola Allahu akbar jamana caman halakira bi Aha i bɛ taa sɔrɔ faama juguw de bɛ ji jukɔrɔ Tiɲɛ u kɛn bɛ ka jamana feere u yɛrɛ n'u ka denbaya ka hɛrɛ kama bɛɛ ka halaki olu mago t'a la Allahu akbar o de kɛn bɛ ka tɔɔrɔ se jamana caman ma bi siga Allahu akbar sigatola Aydara alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam Salim a ko sinfani min ummati Aha iza salahu salaha an-nas wa iza fasadu fasada an-nas ala al-umara'u wal fuqaha Tiɲɛ
kira ko jamakulu fila de b'ale mandona n'o fila ɲɛna mɔgɔw bi ɲɛ ko nka n'o fila tiɲɛna ko mɔgɔw bi tiɲɛ ko ye diɲɛ halakile ala k'an kisi o ma ko ye jɛni ye ko dɔnnibaw ani faamaw dɔnnibaw ani faamaw sabu alakira b'a dɔn sallallahu alaihi wasallam fanga bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ye dɔnnibaani minnu bonya tile la a ka bonya b'olu kan mana ni dɔnnibaw jɔra ala jɔyɔrɔ la faama fili man di fo n'a kun tɛ n'a kun tɛ wa ma ala rasuli illa al balagh foyi tɛ kira ka ci seli kɔ ayo o dɔnnibaw kira y'olu minnu kofɔ a ye tiɲɛ fɔ a y'o faama minnu kofɔ a ye tiɲɛ fɔ o kumana dɔnnibaw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye dɔnnibaw dɔyɔrɔ de ye jamana ka hɛrɛ tɛ min na n'u b'o kalama u k'a fɔ faamaw ye a ye nin yɔrɔ in lajɛ nka ni dɔnnibaw kɛra faamaw ka namiw ye la ilaha illallah ni dɔnnibaw bi ŋunuma faamaw ka biro daw la tiɲɛ tɛ se ka fɔ bilen dɛ dɔnnibaw mago bɛ diɲɛ na bi ka tɛmɛ faama yɛrɛw kan o karamɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ fɔ o faamaw ye nka n'a ma fɔ an bɛɛ b'a ye n'a ma fɔ an b'a ye dɛ allahumma fashhad kad ballaghtu ala k'an géré garibukɛni bɛ min dɔn an na a y'a fɔ dɛ ne y'a fɔ ne y'a fɔ mali faamaw fanga ye ala ta de ye a b'a d'i ma n'a y'a diya a b'a ndaraki la fana n'a y'a diya ala de bɛ maa bonya ni maa min ye ala diya ala bɛ maa dɔgɔya ni maa min ye ala diya mali faamaw Aidara y'a fɔ dɛ faama o faama ko ne ni n ka denbaya i mago sara ala ye minnu mara d'i ma n'u tɔɲɔna i ka se kɔnɔ n'u tɔɲɔna i ka mara kɔnɔ fo faama ka da la lahara don a ti siratu tigɛ abada baraji ko tɛ dɛ hali ni kiraw ka baraji ɲɔgɔnna dira ma ala b'a jɔ de k'a ka jamanadenw tɛmɛ kelen kelen min tɔɲɔna n'a bɔra o kalama a m'o ka tɔɲɔ wuli ka bɔ a kan ala b'a minɛ o kama faama wa y'a fɔ dɛ fɛn min ɲɛji bi jamana ci a ka jugu bɔ ma to min k'i ye fanda ɲɛji don mɔgɔ tɔɲɔlen ɲɛji mɔgɔ min dɛmɛbaa si t'a la ala kɔ ne ye nin fɔ ko caman kɛ yan dɛ faamaw a ye kow jateminɛ jamana si tɛ hɛrɛ sɔrɔ ni ɲɛji b'a fandanw ɲɛna fandanw mana tɔɲɔ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hɛrɛ bi ban ye kuranɛ kalan ti fɛn ɲɛ o la tawureta kalan ti fɛn ɲɛ o la haliwa ti fɛn ɲɛ o la galo don galo faamaw n'anw welela ko an ka taa kuranɛ kalan juma misiri b'a la an kɔni bɛ taa ni ma taa fana u bɛ dɔwɛrɛ fɔ kun n'a ko daminɛna an bɛ taa k'u ka kuranɛ kalan u ka sɔrɔ ka lawu kalan ni faamaw bɛ min di u k'o di an ka taa a banna nka ka sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an yɛrɛ y'a dɔn an filɛ ka kuranɛ min kalan nin t'a ɲɛ koyi nin tɛ dɛ kuma in bɛ yan de o an ka ɲɔgɔn sɔrɔ juma misiriba la an ka taa kuranɛ kalan
e chendo ke taro rebe ala ko wa ai otei o me yani kana ku ibita qur'ane kala ka here nyini jamana yi ku ibita qur'ane kala ka toro nyoni ka bo jamana ka chendo qur'ane yo fe nga qur'ane e fe do de fo ko yani ko damne yala onye fora otiki uyewa ai o mafo ya akbar kuma biyande wo keneka ya akbar idra aha famau an wani zirama ko amina qur'ane kala nga yani aka fo o ay ta kala ana wardama ay aba fo abi kala njugo dumena on de kango fo awe ngande seledo Allahu akbar sabu mimbi dama o ba ndese ka chenfo anda mba odela andande alala ya abali odela fa bala ubisi anyerema sikatala yanaka qur'ane kala ko sakana yanaka qur'ane kala ko ka balaw nyone ka bo jamana ka abi nyine ngali de ke munya se jamana ma sikatula akbar no dona ala ko ka minge abuke akbar sikatula e jamana mingela yara ala fe ko mogo tonyone umbe kasola ko benge mbuka sikatala jamana toro doyoyi misiri kono qur'ane kalam se ka o toro yeleme ko mogo tonyole on to kasola wa ai atise akbar jamana mingela ya kunye ko setigi ubiga ka fanda muso boshula keneka e qur'ane kalam se ka o here nati ka fanda muso to setigi ubolowa ai atise akbar qur'ane mingala nguye ko ka here se jamana ma ka soro toro min nana jamana ka ko jamana diunga hasidiya shiti shiga here fe o balawu jingine qur'ane kalam se ko wuli ka soro abe hasidiya la halibiwa ai atise ya akbar jabbar akbar ala tiɲɛ maka ko sikatala nga an ka hɛrɛ de b'a la wallahi an ka hɛrɛ b'a la dɛ jamana in bala a gɛlɛyara dɛ san tigɛ ka na bilen jora sanji jɔra keneka sɛnɛkɛla bɛɛ bɛ ka kule akbar bien le combien le 13 c'était mois 2015 sikatula ami lailatul qadr kana de ka le 13 7e mois 2015 sikatula sanji te jora bɛɛ bɛ ka kule o foyi tɛ mɔgɔw bolo akbar mais ala ko de n'a ka di ye kɛ silamɛ ye n'o m'i ja kɛ kafiri ye o tɛ ne ka kuma o yɛrɛ ka kuma mɔgɔ t'i deli ka kɛ silamɛ ye koyi sikatala man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur ni ala ka kuma de ni ye kuranɛ de ala ko n'a ka di min ye kɛ silamɛ ye n'a ka di min ye kɛ kafiri ye ni ala ka kuma de ala ti ma deli ka don diinɛ na n'a ala y'i da ka hakili d'i ma min ma n'i ja o kɛ mais min ka gɛlɛn n'an kan k'an jan don o la hali ni ne tɛ ala fɛ n bɛ fɛ ka balo hɛrɛ la kumana n bɛ balo hɛrɛ la cogo di n kan k'o ɲɛɲini o ɲɛ tɛ se ka sɔrɔ abada hasidi kulu cɛra ala t'i sɔn o ɲɛ t'i sɔrɔ abada nafigi kulu cɛ la ala t'i sɔn o ɲɛ t'i sɔrɔ fiyewu ka faamaw to yen ka fantanw tɔɲɔ ala t'i sɔn o ɲɛ t'i sɔrɔ fiyewu ka moriw to dabalijugukɛ la taa nin don kaburu don la n bɛ nin ta tiɲɛ k'a to o la ala ka hɛrɛ t'i sɔrɔ abada mɔgɔ kelen o ka mɔgɔ 100 ni yɔrɔ dun mɔgɔ kelen o ka mɔgɔ 100 ni yɔrɔ dun ala ka hɛrɛ t'i sɔrɔ ala ka hɛrɛ t'i sɔrɔ o la o de bi wajibiya karamɔgɔw kan u ka o ɲɛfɔ faamaw ye k'a ɲɛfɔ u yɛrɛ kun ye k'a ɲɛfɔ dugukɔnɔmɔgɔw ye n'an bɛ ala ka hɛrɛ fɛ an bɛ fɛ ka kɛ an yɛrɛ sago ye diɲɛna yan ala ko an ka kɛ laadiri ye faamaw ko a ka hinɛ faamaw ko a ka kɛ laadiri ye a ka baara la n'o kɛra a bɛ hɛrɛ min nɔfɛ ala bi a dafa ye n'o kɛra a bɛ sira tɔɔrɔ min ye ala bi don a n'o cɛ jamana bi hɛrɛ sɔrɔ
jamana ka hɛrɛ wajibi ye jamanadenw ka tile ka ɲɔgɔn kanu wallahi ala bi hɛrɛ kɛ jamanadenw ye n'a sɔrɔla a bi faamu kumana an b'a ɲini ala fɛ nin donba in kama an ka jamana ala k'a lafiya an tugulen bɛ jamana minnu na ala k'u bɛɛ lafiya an b'a ɲini ala fɛ ala ka diɲɛ lafiya balawu tɔɔrɔ bonya minnu bi diɲɛ kɔnɔ bi an bɛɛ b'a kalama ya rabbi ala k'a ɲɔni ka bɔ an kan ala ka n'a se an ma ya rabbi ala ka n'a se an ma ala ka n'a kɛbaa bɔ an na ala ka n'a kɛbaa bɔ an na kumana an filɛ su min na bi a bɛ ŋaniyaw siri su in na dugawu ti bi dɛ fɛn min ka di ala ye fɛn bɛɛ ye o bato de kɛra sisan ko ka ko to ala ta la ka ko to ala ta la an bɛ o kɛnɛ de kan tile 27 kɛra o la sunkalo ka sun k'i yɛrɛ laminɛ an filɛ o de bato ka bon bato yetaw la bato bɛɛ ye ala bolo o de la ala ko mɛlɛkɛw a y'a sen bɔ sunkalo bato sɛbɛnni na ne yɛrɛ ala a ye fara ni ka sunba la ne yɛrɛ b'a ka baraji sɛbɛn aw k'a to yen sabu fɛn caman bɛ sun kɔnɔ mɛlɛkɛw aw t'o dɔn sun ye ŋaniya de ye dusukunna ko de don o tuma na a y'o to ne ala ma a bɛ kɛ ne ala min ye n ka jɔn sara n'a ye e ma ye ala b'a fɔ ko ɛsɔw muli ko sun ye ne ala yɛrɛ de ta ye seli t'a ta ye wa jaga t'a ta ye wa hiji t'a ta ye wa ɔ munna ye sun kɛrɛnkɛrɛn sun ka bon dɛ a y'a janto sun na sun bonya yɔrɔ ye min ye ni mɛlɛkɛw tɛ se k'a sɛbɛn n'a tora ala bolo ŋaniya b'a la sunbaatɔ dɔ bɛ se ka sun ni ma sun jatigi kɛ na nege bɔ a la muso dɔ bɛ se ka sun ni ma sun n cɛ ti sɔn denmisɛnnin dɔw bɛ se ka sun n'a ma sun an fa ti sɔn ɔ mɛlɛkɛw t'o dɔn mɛlɛkɛw b'a fɔ i sunnen don ɔ mɛ ala min b'i ka ŋaniya ni sunkun dɔn ala k'o ka sun to ale ma aha sun n'a ɲɛna sun tile kelen mana minɛ maa o maa bolo i ti jeni maa o maa ka tile kelen sun n'ala y'a minɛ jeni cogo t'i la a tɛ se ka kɛ fiyewu ala tɛ sɔn o la sisan o de la n bɛ k'a fɔ ye an filɛ kɛnɛ min kan su in na a dugawu t'i bɛn fiyewu k'a sababu kɛ tile 20 ni kɔ o kɛra ka setigi sago kɛ o tuma na n'an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan su in na dɔw b'a fɔ ala k'a kɛ tan dɔw b'a fɔ amin ala bɛ sɔn siga t'a la fiyewu o tuma na o de la siɲɛ caman ka dugawu in kɔnɔ n bɛ fɔlɔ ka dugawu kɛ an ka jamana ala k'a kisi an yɛrɛ kun ala k'an kisi an ye bɛɛ kanu ni hɛrɛ ye ala ɲɛ b'an ŋaniya la nka ni maa o maa y'an kanu ni tɔɔrɔ ye ya rabbi ala k'i to a kɔnɔ ala k'i to a kɔnɔ o la su in na mɔgɔ tarawele walada labɛnna wa ayiwa an bɛna tɛmɛ ni walada ye nin kun ye faamaw ka kado ye u ka sira ala ɲɛ ni min tɛ silamɛ ye n'a b'a ka denbaya ka hɛrɛ fɛ a ka sira tɔɲɔli ɲɛ musalaha t'a la dɛ maa o maa ye fantanw tɔɲɔ k'a nafolo cɛ ka k'i kun bɔ mun don walahi a bɛ éclater n'a ma ci e yɛrɛ faama na a bɛ ci i denw na ala ka jɔn ala hakili b'u la dɛ président bɛ anw mara a bɛ fɔ k'a bɛ mali mara o wulibali ye dɛ nka ale yɛrɛ maralen don a bɛ taama dugukolo dɔ kan kabakolo dɔ b'a kunna a bɛ fiɲɛ dɔ sama o tigi min b'o la n'o bɛ wele ko alahu taala o
kuma na o b'ale yɛrɛ kunna dɛ o ala bɛ yen a ma ɲinɛ a hakili ti bɔ wa a ɲɛ b'a ka jɔnw na a b'u kɔlɔsi fana a jan b'u la ala jan bɛ jɔn ninnu na dɛ maa o maa ye tɔɔrɔ se ala ka jɔnw ma ala t'a to i la fiyewu kuma na n'an ka faamaw ye nin mɛn ka baara kɛ tilennenya foyi ma ɲini u fɛ ko i tilen faama kɛ laadiri ye faama kɛ i faso fɛ faama i bilala min na a k'a ɲɛ kan ni n ko faama n tɛ perezan kelen ma dɛ k'a ta perezan na ka n'a bila hali u ka yɔrɔ furanna na a bɛɛ bi jate ka na se aw ni ne ma an bɛɛ de ye faama ye hali n'i bi sɛ mara ala kira ko ten ko i y'i ka sɛw ka faama ye lahara ala b'i ɲininka i ka sɛw mara cogo la n'u ye dumuni k'a tuma na n'u ye ji min a kuma na o ye baganw dama ye jango ka taa se buna adamaden ma naam Muhamad Traoré wa min fadaili hazihi layla a ko a bɛ su in na pusa mandiyaw la n'o ye Lailatul Qadri ye anna man salla fi hazihi laylati 4 rakatin Lailatul Qadri n y'a f'u ye fɔ cogo min na bonya ni nafa minnu b'a la komi n ye caman f'u ye o la ani Jibirila a nana ni kuranɛ ye ka n'a bila lawhu mahfuzu wala la cogo min na n ye olu ɲɛ f'u ye o kuma na su in na sunɔgɔ tɛ yen dɛ n'a bɔra yan a bɛ taa ɲɛw kɛlɛ ka nafilaw sɛbɛkɔrɔ seli ni sunɔgɔra dɔrɔn ni mɛlɛkɛw nana sɔrɔ i bɛ sunɔgɔ u bɛ tɛmɛ n'u nani i ɲɛ sɔrɔ i b'i ɲɛ na u bɛ dugawu siri i kan ka tɛmɛ u bɛ to taa ni ka segin de la ten silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se fajiri kɛnɛ cili ma kumana a bɛ su in na ɲɛnɛmaya ala ye n'a bɔra yan a kana taa sunɔgɔ dɛ min tɛ sunɔgɔ a fɔ i jan donna dɛ ni waati dɔ sera ni n kelen kura i k'a ngɔri mɛlɛkɛw kana n'a sɔrɔ sunɔgɔlen don a bɛ faamu de wa a jan dɔ nin yɔrɔnin na dɛ diɲɛ kanu ani diɲɛ nege ani ka tɔɲɔlikɛlaw ye u bɛ tɔɲɔli kɛ karamɔgɔw k'u da de o ye kojuguba de ye n'i bɛ kuma ni ala ye nka ni kuma kɛra ni politikiw ye e yɛrɛ ka fanga ɲini siraw ani e yɛrɛ ka kɔrɔta siraw politiki kɔnɔna dingɛ kɔnɔnaw mɛ ala yɛrɛ ta ti fɔ fiyewu o ye balawu ye dɛ o ye balawu ye Amadu bun Saïd ale de ye nin lakale a ko don dɔra Nabilahi Isa alayhi salam a n'a ka jamakulu bɛ ɲɔgɔn fɛ tɔɲɔli man ɲi tɔɲɔli man ɲi a y'a janto a la kosɛbɛ a silamɛw lahara mɔgɔ min bɛ taa minɛ lahara ani ala cɛ a b'a sɔrɔ o ka dɔgɔ lahara njoyi k'a fɔ ala ye karisa minɛ k'a ye ko dɔ kɛ ala la a b'a sɔrɔ o minɛbaga ka dɔgɔ dɛ a bɛ taa mɔgɔ minnu ye bolola tɔɲɔlikɛlaw a ye muso bɔsi na a ye n ka nafolo détourné a ye n ka du bɔsi na a ye n tɔgɔ tiɲɛ a ye nkalon danna a ye n kɔrɔfɔ a bɛ mɔgɔw ye bolola nin dama dama de la lahara kira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ni maa min hijira n'i ka hiji minɛna ko i bɛ bɔ i jurumu na komi i ba y'i wolo cogo min kira ka hadisa ye a walawalalen don dɛ i bɛ bɔ i jurumu na komi i ba y'i wolo don min na i ni ala cɛ jurumu de la nka i ye min kɔrɔfɔ i ye nkalon da min na i ye ka zibina tigɛ ka da min na hiji tɛ dɛ hali n'i nana ni alikaba y'i bolo a ka so i n'o bɛ jɔ ala ɲɛ kɔrɔ k'o kiiri tigɛ o ti yɛlɛmɛ dɛ aha
mbita magande dongo do edlo be avion na kata hotel se wa o ese de me mo do biya kamna wolola ti aéroport yoro do jango maga ni o ka baraji tla miliyari e minye kemeke maga iba soro o ka baraji miliyari tlanje imo soro ika nyela tike kono Allahu akbar maganda teo ngo ala kodi do maganda te Abu Jahili kunde magawa kafiri te janame kono magawa maganda teo maganda te Allahu akbar ala kodi do aba jando de la hake mainde hake de ye ini ma nyo che sinamso ni sinamso che ka galo nda nyona komba mangoya sinamso ni sinamso che ka dabali juguke komba kokoya nche sinamso ni sinamso che kombi ninge dena do dela o kana do dara abi fo ndunde mako el hukuk Allahu akbar ani anyere damani nyonje Allahu akbar commerçant ni nyonje commerçant na ka client che fama ni nyonje fama na ka maradeunche dutigo ni nyonje dutigo nu ka dude ni nyonje nimbe hakeudi ni ka faranina selita yafa shunda yafa jagata yafa hijita yafa fi ka jo ka tigi jo aka juger c'est tigi ala nyekoro Allahu akbar ajra karamogo anyani fo shen chamande fora wajuli kala mimbi jamana ngono ya maga jamana be fara nyonga nyonde sigatola Allahu akbar ate sigatola misri o chayara ngasoyi Allahu akbar ebe ni fo edungodo wallahi asambi sabani ko eni seli ko ni misri jokola wallahi yafo nye kala ke maga mora Egypt Allahu akbar ayo islamaya to gola aya la jesake ni parti défente an fakera muyi foi Allahu akbar foi ama foi ni min nana ayta misrula o kuma na fo anga ye nafa do bi soro misrula o de ka anga mo shuga ke misruka sigatola me ni ya ye misri ka changa soyi ni ya ye mali kono bi dlo bari bina chaya kateme anga so fana ka o kuma na diplôme contre diplôme akara chukudi Allahu akbar abadi Allahu akbar na ka diplôme bo bora arabu jamanona kan ngala mbayinge kana ni misri chama mbayinjo o kuma na chukudi dlo tigi ufana nuka diplôme na nakabo kafiri jamanona me chukudi dlo diplôme bina au kan ni diplôme ban numbi chukudi o kuma na jonde tay che abadi Allahu akbar Allahu akbar hasbunallah Allah ayamini fo kan sebe alala ambisani ngawo segoni kele fo itangiri Allahu akbar ambi ala tafo sebu ambi sege alama ni yanva ambi sege alama ni manva ala yerebna ava ambi sege alama manil fard manil jabbar manil muhi manil mumitu manil nasir manil kafi wahid ay galovin ika lege ni qur'ane ina fo ambalema jeliw na ledo la oteo ote misri jo khare be kono misri jo du be kono la ote misri kelende jemine misri kelende jemine misri fula ma jemine misri kelende jemine muna minnu bi sela kono olu kumbe alafe minnu bu seli olu bi alafe cien kumbe fuye o misri kelende jemine e ma don silamɛya bɛ mɔgɔw da Mali kɔnɔ ya cogo min na silamɛya
comportement bɛ mɔgɔw la cogo min na silamɛya ye cogo bɛ mɔgɔw la cogo min na kɔlɔsijan b'an kan na an b'o si bi fo fo an nɔfɛ jalamuguba b'an kun na ani dulokibaw don ani jalaw don an ye o ye an kun n'u birin bɛ ni maganjalani ye n'a sɔrɔla ko nin kun b'an dusukun na mali kun bɛ hali magandan ala ko la bilahi mun bɛ fɔ misiriw kɔnɔ wajulikɛlaw bɛ mun fɔ ni nin wulila ko nin ye bidaa ye nin ye haramu ye nin ye shiriku ye kelen ni nin wulila nin fana ko tugu n ka seko kɔ n ka seko b'i don alijinɛ na hali n'i bɛ maa fa o tuma na dulɔso bɛ se ka dɛsɛ ka jɔ cogo di aw bɛ ka kɛlɛ kɛ ala ye wa aw bɛ ka kɛlɛ kɛ a yɛrɛ de ye n'a ko bari cayara mali kɔnɔ yan mais bari bi dɔgɔya mun na bari kunbɛlan bɛ yen wa alors n'aw tilala ka wuli ko an ka fara ɲɔgɔn kan an ka taa bariw ci an ka taa mɔgɔw ka dulɔsow ci a jɔra k'aw to min aw ye kalan modèle jumɛn kɛ a ka kalanyɔrɔw la aw bɛ mun fɔ a ka misiri kɔnɔ aw bɛ wajuli jumɛn kɛ mɔgɔw ye mun bɛ ka f'u ye jɔnni bɛ dulɔso kɔnɔ dulɔso tigi ye jɔnni ye 95% musulman ni wajuli bɛ kɛ misiri kɔnɔ ka ala ta fɔ ne ye n denw éduqué olu ye dulɔ to yen nin y'a denw lamara olu ye dulɔ to yen ni dulɔsotigi y'a ka dulɔso jɔ ka dulɔ wandɛrɛ a b'a fɔ cogo di ko promo k'a kɛ 2 dɔrɔmɛ ye e t'a min ne t'a min a tɛna tila k'a ka buteliw cɛ ka don o kuma na ala kumakan de bɛ dulɔso ci wa jele ni muru de bɛ dulɔso ci n'a ma se ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye n'a ma se ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye a kana mɔgɔw tɔɲɔ mali bɛɛ silamɛ silamɛ ɲɛmɔgɔw min bɛ dulɔ la n'a y'o f'u ye dulɔ ka ko ala ye cogo min na n'a y'o f'u ye dulɔ man di ala ye cogo min na n'a y'o f'u ye dulɔ bɛ min wa a ti min a ti min n'a ma min ni dulɔtigi nakun ye wari ɲini ye ni wari ma sɔrɔ a t'a dabila mais n'a bɛ a yɛrɛw ka duw la dun a yɛrɛw ka duw luwelen d'u ma aw denw de bɛ taa min aw mɔdenw de bɛ min ye olu de b'a boîte kɔnɔ bilahi faamaw ka ordre de bi polisiw ni gendarmew gardiw u ka yala ka mali bari bɛɛ minɛ bi k'a mɔgɔ bɛɛ minɛ n gɛlɛnna ala la lailatul qadri bonya na i ti maa si y'a la umaru daramani fatumata jɛnɛba aw de ye dulɔso jɔ n'a jogo ye ko a b'a da kɛ k'o ci o bɛ se ka kɛ wa cɛni min bɛ jamana in kɔnɔ ne t'a da faama kunna o ne b'a fɔ karamɔgɔw don jangow minnu diplôme ba b'aw bolo a yɛrɛ ko an ye nin kalanba in kɛ ayiwa fikihu kɔni hadisa kɔni a makarajiw a hadisaw a bɔyɔrɔw ayiwa a mutasiliw a munufasiliw a munukatiw a mu'ani anu anw y'a bɛɛ kalan bila diɲɛ kɔnɔ tan nka an ka maaba minnu ko k'u kalanna diplôme ba b'u bolo e k'a dɔ ka kalan wajuli lamɛn a t'a kɛ k'a ban fiyewu ni e kodɔnna maa fɔ ko nin mago tɛ ala la a mago bɛ mɔgɔ dɔ de la a ka wajuli si i hakili sigi i k'a lamɛn a mana fɔ cogo o cogo a lamɛn a bɛ taa ban tuma min na e yɛrɛ b'a dɔn tigitigi kunfin ko nin kan tɛ ala ma a kan bɛ mɔgɔ dɔ ma ni y'ala bila e bɛ se ka dulɔso ci
karamɔgɔ hakɛ min bɛ jamana in kɔnɔ ni bɛɛ wulila bi dulɔ kɔnturu la dulɔ bɛ feere yan hali t'i ɲɛ ŋunu tigɛ dulɔ i tɛmɛ dɔ bɛ dulɔtigi yɛrɛ fo ko cɛwa bi yan wa talahi a b'a datugu a bɛ dulɔso datugu n'a ma datugu juru bɛ kari a kan na o u t'a sumalen min wa ni frigo sɔngɔ ma sara ni maa ma na fɛn san kalo o kalo e bɛ énergie sara i t'a datugu karamɔgɔw tɛ dɔwɛrɛ la ɲɔgɔn lebu ni ɲɔgɔn hayibu kɔ misiriw kɔnɔ ɲɔgɔn fane ni ɲɔgɔn bane ni misiriw kɔnɔ wajulikɛyɔrɔw la aw bɛ se ka dulɔso ci o la ni min wulila o dulɔso baari cayara faamaw baari caya faamaw de b'a ci olu caman b'u min olu b'a fɔ k'a dabila de aw minnu k'a ma ɲi dɛ aw de b'a dabila sabu an ka so bɛɛ kɛra misiri ye a y'a fɔ alimamiw ye k'u ka tiɲɛ fɔ kɔfɛ mɔgɔw ye sa an bɛ nin na san joli ko seli tɛ silamɛya ye si tigi ye ala ye ɲɔ tɛ sanw min ne sɔrɔ yan a y'a ye sa kunu ne b'a fɔ don min na mɔgɔ dɔw m'a faamu nka dɔw y'a faamu olu ta ye hasidiya ye mali de kun disa jɛlen don balawuko la diɲɛ bɛɛ kɔnɔ mali anw ka jamana in walahi fantan jamana don tiɲɛ don kɔgɔ sanu ma bɔ yan pétrole ma bɔ yan kɔgɔji t'an bolo o la an bɛ balo gɛlɛya kɔnɔ mais an kun bɛ balo hɔrɔnya kɔnɔ o n'a ta bɛɛ n y'a fɔ n bɛ segin a kan sous-région bɛɛ u k'u ka journal kɔrɔw ta wallahi u ka san 15 segin kɔfɛ 15 ans dama u k'a lasegin k'a daminɛ 15 ans min tɛmɛna u k'o lasegin ka na k'a daminɛ o la ka taa fɔ diɲɛ daminɛ na maliyɛn kelen tɛ yen nɛgɛyɔlɔkɔ donna min bolo la sous-région na ko bandiba dɔ marifa b'a bolo k'u bɛ mɔgɔw faga o ma kɛ fiyewu an y'an ka munumunu bɛɛ kɛ n'a fɔra journal bɔra ko mɔgɔ fagalaw minɛ na n'u photo bɔra journal la u bɔ jamanaw bi sɛbɛn a la mali kun t'a la fiyewu wallahi a ye ɲininkali kɛ ka maliyɛn minɛ maa faga la ka maliyɛn minɛ suyɛniba la suyɛniba de ye sonba ninnu minnu marifa bɛ minnu bolo ka suyɛni kɛ maliyɛn kun ti minɛ a na fiyewu an y'a fɔ mali ye n ko a ye sabali hɛrɛ min bɛ mali bolo a tɛ diɲɛ maa si bolo o kuma ɲi bilahi ala ye hɛrɛ dɔ kɛ mali ye ne y'a fɔ dɛ n ko maliyɛnw a y'a mara a kana to a ka tilaw la dɛ ala ye hɛrɛ dɔ k'an ye jamana caman bɛ yen o m'a sɔrɔ kɔgɔji tɛ yan pétrole tɛ yan sanu tɛ yan jaman tɛ yan n ko mɛ hakili sigi bɛ yan la ilaha illallah hakili sigi bɛ yan an filɛ sigi min na sisan n'i ye marifa ci k'a mɛn mali kɔnɔ gidenw maa si ti siran u b'a fɔ ko a bɛ sɔrɔ denmisɛnninw nɔ don ko walima dɔ ka mobili pinɛ cira maa si ti siran n'i ye daraka sɔrɔ ka dun i b'o dun n'i ma tilelafana sɔrɔ wula fɛ n'i ye marabatika 5 la sɔrɔ i b'o ɲimi gudɔrɔn da y'i ja o dɔ ka jiri kɔrɔla y'i da o yɔrɔ yɔrɔ y'i ja bamakɔ yan i b'i ka fini don i kun kɔrɔ i bɛ si ye foyi t'i sɔrɔ la ilaha illallah anw ye nin fɔ dɛ an ye nin fɔ an banna k'a kɔlɔsi bi a bɛ cogo di o don ne ko n bɛ don minisiri fɛ yen o ye ne filɛ min o ko Hayidara ko i ka tɛmɛ ne tɛmɛna ne ni minnu don ko aw k'a jɔ fɛn dɔw b'u bolo u b'u da d'u la k'u doki doki ne ko wala n ko Hayidara siranna min ye a sera oui Hayidara ye nin fɔ dɛ n ko Hayidara ye nin fɔ fɛn bɛɛ dara a kan anw n'an ka diplôme nana a ma kalan aw ka diplôme a ye mun ye sisan ni jogo tɛ silamɛya bɛ yen wa
ala kira ni sahaba banu nun cira on de ko anye islamewe on de ko ambe ala fe on de ko qur'ana ya on tay on de ko tiye ya on tay e dabali jugu kala qur'ana kala naw Allahu akbar kan ngunu ma fama unno fe biro dawla qur'ana kala naw Allahu akbar kan mo shuga ke ceni ka kwala ya fa masai qur'ana kala naw Allahu akbar sikatula kwa ngana mo jigitike kwala ka hina kabu Allahu akbar oui mais angara mo min bini fo ale bini fo a hakli sumale parce que amaka ale law u ye min de faga ko ka moto boshala na ale ko o mo faga law ku ubika ala sahoy parce que ale dete sikatula ale dete o wallahi nu ku ya ale de nitiga kono kana nyininga billahi ayemi fo walde la kunto fo atala sikatula to fo de o mo go jigiti ala ka hinana ala de ya fa masai jurumu mana bunya chugo chugo ala ba ya fa wai ka wali muso toye bolo koni ala ba ya fa Allahu akbar abali ha wallahi ndibali karamo bado de ko ale almami almami bi ka fo c'est-à-dire ko ala bi jurumu be ya fa ko ngana mo go jigiti kwa ouais mais c'est vrai parce que walta ba ale bolo mais ni ale muso aka misri sella fe mana almami muso tike almami ko don almami ka afo muso misiri kono mo ka fo almami masabali ala ya fa masaya amba deli aki muso di ma mano fo ni ma fa bi fa muso be chebolo kwa bo deli muso be chebolo ala te ya fa masaya muna ala ti ya fa chema ato bolo folo subhanallah ato bolo folo sikatula ni chenikela nunde dine halaki ka jamana halaki akira benyana ha ala yere de ni fokwe ala kira ko sallallahu alaihi wasallam aqul la akhsha ala al-islam min aduwwihi wa innama akhsha ala al-islam min adiyaihi akbar kira ko sahaba ma akoni muhammadu tisram fiyew ko islamaya jugo bisala ay force mana bonya chugo chugo ne ba do ala ti so fanga shika se islamaya la Allahu akbar sikatula akonga ne muhammadu bisramiye minungu ye islamawi kasoro islamawi te olu de bina islamaya chen Allahu akbar ya ce abali a chene teni kinaka la ilaha illallah kira mu fo de mayati uma seliteo ini kira ka baraji mana se lahara ndi ka de maya maratuko manye ibita janame de kono ni karamogo sizira ninga misiri kono mogo ye selu kanu chugo mna nu e jugo kanute ise ko eme itina ki ka de maya la sikatula etara no kera jene ya kero ni dloso ata ere datugu sikatula menna ku ma ukata ke ko ala biya fa Allahu akbar aw ka dloso se ka dogoya ble ai o be mu dlotigi yere nunga de olu de ma fo ala bi jurumu be ya fa wa o ka tu ku mi ke ala tina ya fa wa aw de ko ami mu go jigi tiga ala ka hinana ko inna allaha yaghfiru az-zunuba jami'a ko ala bi jurumu be ya fa aw kuma na emed lo jurumu to la lo jurumu ti ya fa wa munata tu ku mi ndaye mu go negen kaba fo cheni dona nguna kaba kuma na ambe ala de bolo sisan zade amin shinji u farala bale maya chena seri ya chena fama umatle fanda u fana kara hasiduwe hera bi bomi hera bi bomi amin afle o tasuma de lani aya fade aya gwende na la ta sera ubike ngala sona anya fo kabande wallahi fura ye chugo tesla me ay galodu jalamugu ko te fugula ko te maganjala ni ngote abu jahili kundi maganjala ni birewa babri boji bise ga boye firawne tay ala ko yengani yani walidi Allahu akbar ye chugo te ote mbiseli
Sina Ali ka kuma o ma bande izarama كيدا بالصلاة مقيمها فتاركها عمدا إلى الله أقرب ذلك أبمدو نما مي يسلتا ka o kerengere ko ki ka janjuru pour ki ka mogo tromper kwa bi selide kwa bi selitari ni sago soro ko min gon tendi seli ko ka suru alala ka teme misiri joba ga nafiginga sigatola abani ya akbar amin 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 anga jamana falen ben de la wallahi o kuma na ne aw bi ken shere lahara ala nya khoro ne min don ala taala nya fo de kamini ala kira nana ni islamiya ye anana ni islamiya ni jogodi allah akbar ubekeneka ka ke ala fe ki tile wa ala yere mafla fo qur'ane ben ya fara nyonga makanya kelende ba ko ala kira sallallahu alaihi wasallam nya fo ye hajjatul wadai aka ama hiji ke hiji mingo yi kira ma hiji ko fulake allah akbar me do bi woso ko lu ye hiji ko kemeke sigatola hiji ko chama de do ayi hal ni norola le kabala ngonga ni ade do sigatola allah akbar abani ala kira ka hiji kenaka aya jira islamewla ay wajuli ke model dola aw ka do ka nyini do fe ala kama ko kira ka hiji laba kutuba ko aka kalawi allah akbar maligre ke kutuba nunu te kelenye sebeni kelaw fe me kutuba mbebi kelende fo jugo ni jugo allah akbar kira ko ne madala ne na obi nyoye ble ka fo vle joro mina aw nyefe hiji kenaka ka puma aw fe ka fo ni ne boraya ko aw ni ne bi je ka joya fu ko ne madala allah akbar wa sura so minedo abali ay puma fo odo apuma chara de allah akbar aka fo ku ko kala yebani aka tulo ma joka lame allah akbar abasoro kirama foi fo jogo ni jogo sigatola adama de hake allah akbar adama de hake allah akbar o ko fe o hiji ke yoro e nay don na kira yin ngak shinne ma bama ako kirama ako e ka puma imba yira na ina fo mami nga wati suru nyaledo siga kira ko kwa no manjan allah akbar ako puma na fen fo yin fo an gana fo ko muna ala nga kira yin ganna allah akbar dine be dama sadir an gana fo ko ala nga kira yin ganna allah akbar chapo allah akbar abani be yitlo majo ko ni yin ngali baye bi koy wallahi ka fembe fo anye fo an gana fo ko muna ma kira yin ganna je na mo de question poser kira kun allah akbar jamae hirke mo yutlo majo kira chef le fur ako che mamba fi iti ni misango fe fiew allah akbar kwali ikunga nyini ganna mba be fi siga abe allah akbar itra be yutlo majo kira ko chugodi ako qul amantu billahi summa istaqim allah akbar abana fau abani amin qur'ane bana fau hadisa bana allah akbar fiqhu bana foi teble allah akbar abe kira ko di akoche ni dambe alala itle ako itine yin nga foi labla abe ni allah akbar la ilaha illallah muhammad rasulullah koni ya bane wallahi kira tipma kun fe ko wa qur'ane yere ya sabatite qur'ane ko chugodi allazina qalu rabbuna allah summa istaqamu allah akbar sigatola ko minungo qur'ane ni kira de tafo ni kira matai ala kodi ko minungo on maye alai ala ko o tientigi yale o yutle summa istaqam amma ya alai ku madaw made ku tlala ku tle sigatola
ni muso fila b'u bolo u kɛra ladiri n'u kɛra faama ye u ma mɔgɔw tɔɲɔ ni wari b'u bolo u ma bɛn u kelen ma min kan ka di min ma u ye bɛɛ ta di u ma u seko la n'u kɛra karamɔgɔ ye u ye baara kɛ ni ala ka tiɲɛ ye su ma sakamu n'u kɛra jagokɛla ye istakamu u ma maa namara abada jago kɔnɔ n'u kɛra sɛnɛkɛla ye istakamu u ma maa jaba sɛnɛ kɔnɔ ka da ala la k'i tile silamɛya banna silamɛya banna nin de dira an ma bangera nin de la o de la an bɛ min fɔ k'a fɔ tɔɲɔnikɛlaw a y'a to ka o to senna ala ka hinɛ ti ban dugukolo kan nabilayi isa n y'a f'i ye amaru bunu saidi de ye nin lakali amaru bunu saidi a ko nabilayi isa alayhi salam a ko don dɔ la a n'a ka jama bi ɲɔgɔn nɔfɛ u bi yaala la kungo kɔnɔ u nana se dugu dɔ ma mɔgɔw sasalen binnen don dugu kɔnɔ ani dukɛnɛw na ani nbɛdaw ka fa bɛɛ fɛ u halakilen don musa ko a ka mɔgɔw ma ko min bɛ nin kɛ dɛ a ko nin isa ko a ka mɔgɔw ma ko min bɛ nin kɛ dɛ a ko nin ye cungasaya de ye a k'u halakira de a ko n'ala ye jamana halaki ko a bɛ kɛ tan de a ka mɔgɔw siranna u ko isa ma ko ala bɛ nin de kɛ a ko ala bɛ nin kɛ ten a ko tuma na ala wele an k'a dɔn min ye ninnu sɔrɔ a si kana an yɛrɛ sɔrɔ isa ko nin tɛ baasi ye isa bɔra mɔgɔw kɛrɛfɛ a ye munaja kɛ munaja de kɔrɔ ye ka bɔ mɔgɔw kɔrɔ hali i kelen n'i donn'i ka so k'i ka datugu k'i ɲɛsin daliba masa ma n'i dusukun ye a bɛ fɔ o de ma munaja ko ani ala bɛ kuma na ani ala bɛ ka ɲɔgɔn ye kira y'o fɔ kisi nɛɛma b'a ma ko ni silamɛ donna seli la n'i ko alahu akibaru yɔrɔ min na ko foyi t'i ni ala cɛ bilen fo i ɲɛ t'a la dama ko n'o tɛ k'a b'i kɛrɛfɛ ye de seli de b'o kɛ seli n bɛna o ni n ko seli b'o kɛ e sinna k'i miiri i ka fitiri zelili la ten balimakɛ birika wuli ni seli tɛ kelen ye birika wuli ni seli tɛ kelen ye tuma min na musa isa n'a a ye munaja kɛ ka bɔ mɔgɔw kɔrɔ ani ala a kumana ala fɛ a ko ala n ka mɔgɔw siranna ninnu halakira ka da min kan u bɛ fɛ k'a dɔn taru na kisi a ma kuma b'a kumana musa isa fɛ ko isa a to su ni ɛri in ka se n'o sera e k'u wele tan i na jaabi sɔrɔ isa y'a to su ɛri min fɔra ye o sera min kan a wulila k'i jɔ a ko dugulamɔw o yɔrɔ bɛɛ kuma b'a dɔ sina k'a laminɛ ten ko naamu isa ko a ma ko ye jeni a ko ne ye karisa den karisa ye a ko mun ye dugu sɔrɔ a ko ala ka nabi ɲuman anw sira hɛrɛ la nka dugu jɛlen an y'an yɛrɛ ye nin janɛmɛ in de kɔnɔ tan dɛ isa ko a ma aw tun bɛ mun kɛ a ko anw de foyi kɛ mɔgɔw bɛ min kɛ kɔ ko nka min kɛra anw ka ko fiɲɛ ye anw kun t'a fɔ walejugukɛla ma a dabila fiyewu
nimi aka sanga wuli ami giro no fe awon ye jede kanu ina fo demseni baba shi no fe chogomna ko angrina jede no feti Allahu akbar mashita fo shi ma dabla isa ku ma okundi seliwa ako e seli dai Allahu akbar abali ako okundi shuwa ako shu dai aun dai sikatula ako nyon vle kunda oni nyon je nyon de menawa ako barashi kunda nga dugulo ko ako nga cheni kala minu wulila nga dugu kono anyu ye ku twe wa anyere chama ngumi tuku ko ka chenna ako ala dibina ni ndela ko cheni kala o ye cheni ke anyi cheni kala o ye ku to chenina katla ka je ka ko so ma da kele ala yang ambe halakita isa kwama ako ne dugula mo wele ekele ne lamne eta ya la jume ako wole jugu kela nunu ala kan nabi nyuma ne kuntu fefiew ngundu chela ka wole jugu ke wa menu ngumba ke ne kuntu fe ngamu bali ukeme kane mine kane blaja ne mekanguna ya ngando ndala folo de nganda do mina kishiwa mina do wanda do nde mba kangu koninga ngane ma wole juku kede wa ngunda keba ufe nga mafenvuyi la ilaha illa ni mami mbi fe ka bari datuku malikono ya etita bari dalawo ayi ibi to ayru ma foko sonunu ya alaka so yawa o to alaka so kono alaka jo mana ni soro yi mimbi fe afuyi na alaka jo mbore olubu de unde bo bari kono abikete de wallahi ne ulubali ni sanu ni wariye donga more donga ka fusa ni sanu ni wariye kemine je